aw sigiyɔrɔ la, aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, aw bɛɛ lajɛlen ni ɲatuma. A y'aw bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛ la, kununko juma juillet kalo tile 4, an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ni ale AES ɲɛmaaba fana ye, a kɔni ye kunnafoniya di kɛ ka da fɛn min ye AES jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan ani a tɔɲɔgɔnkɛw kɛlen kɔfɛ ka ɲɔgɔn masala, min n'a yirala k'a fɔ fɛn min ye session du collège des chefs d'État olu ka lasigiba kun filanan, o bɛna kɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna la ka sanga décembre nata ye san 2025. Kunnafoniya in kɔni dira an ka jamana ɲɛmaa fɛ ani fɛn min ye général d'armée Abderrahmane Tiani ni o ye Niger jamana ɲɛmaa ani capitaine Ibrahim Traoré kɛlen kɔfɛ ka ɲɔgɔn masala ka bɛnkan kelen kan. Kununko juma juillet kalo tile 4 wulafɛla wagati olu la, an ka jamana gouvernement ɲɛmaa ni o ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation, ministre ɲɛmaa Abdoulaye Maïga, ale sigila ka na an ka jamana kɔnɔna la. A kɛlen kɔfɛ ka taa i sen don fɛn min ye conférence internationale sur le financement du développement o taliba la min kɛla Espagne jamana ka olu fɛ yen nɔ, min na an ka jamana ɲɛmaa ni an ka jamana ministre ɲɛsinnen don jamana kɔkan ko ma Abdoulaye Diop, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Ka sanga ni ministre ɲɛmaa ka nali ye, a kɔni bisimilala la kununko wula fɛ aéroport international Modibo Keita kɔnɔna la, min na a cakɛɲɔgɔnw caman tun bɛ yen nɔ. Sanga ni an ka jamana cour d'appel ale parquet général kɔni ka laɲiniba ye, a ye min kɛ kiiritigɛlaw fɛ ka sanga ni juillet kalo tile 3 tɛmɛnen san 2025, a kɔni ye a laɲiniba kɔni kɛ fɛn min ye an ka jamana kiiritigɛlaw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu kɔni bɛ ka avion présidentiel ko kiiri olu kɔni tigɛ ani ka taa se kɛlɛkɛminɛn minnu sanni ko kuma kɔni fɔra ka bɛn ni jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga wagati olu ye, walasa ka se ka yelen da o kow kan. A ye a laɲini kɔni kɛ kiiritigɛbagaw kɔni fɛ ko u kɔni ka ɲangili bere yɛrɛ kɔni kɛ ka fɛn min ye fi madame Buware Fili Sisoko yɛrɛ kɔni gosi kosɛbɛ, ani k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye colonel major Nouhoum Dabitao fo ka taa se général Mustapha Dabo ma ni affaire in yɛrɛ olu kɔnɔna la. Bafulabekaw fɛ yen nɔ, ka sanga ni banbagaci wale tigilamaw ka waleya kɛlen ka sanga ni taratadon tɛmɛlen ni juillet kalo tile fɔlɔ, min kɛra sababu ye ka jatigɛba kɔni kɛ ni marabolo kɔnɔna la, min yɛrɛ kɔni binkanni wale taara ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen la Bafulabe siman dilan usine yɛrɛ kɔni ma, min kɔni bɛ Gangunteri yɛrɛ marabolo o kɔnɔna la. O kɛra sababu ye ka siman sɔngɔ kɔni yɛlɛ kosɛbɛ Bafulabe marabolo o kɔnɔna la, ka d'a kan siman kɔni min tɔni kun bɛ sɔrɔ fɛn min ye sefa wari 17,000 la, o taali yɛrɛ sɔrɔ fɔ sefa wari 20,000 na. Wa an bɛ don min na i ko sisan, siman feere usine yɛrɛ kɔni ma dayɛlɛ fɔlɔ. Ka sanga ni attaque terroriste min kɛra juillet kalo tile 3 tɛmɛnen na Tebile Waje marabolo kɔnɔna la, ni o bɛ Masina ka olu fɛ yen nɔ, min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka maa 2 kɔni bɔnɛ u ni na. O kɔfɛ maa 1 ka o joki, wa a yirala k'a fɔ maa 1 fana o kɔni tununnen don. An bɛ wagati min na i ko sisan, min na wulikajɔw kɔni bɛ sen na walasa ka se ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ yelen da a ko yɛrɛ kɔni kan. Ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔli, u ye a yira k'a fɔ ko ni binkanni wale in kɔni kɛla cɛ marifatigi bugunnatigɛbali dɔw de kɔni fɛ. An bɛ taa Segukaw fɛ yen nɔ hali bi lakanako sabatili hukumu kɔnɔna la, Segu marabolo ɲɛmaaw kɔni ye fɛn min ye dɔ fara Segu jamana yɛrɛ kɔni ka couvre-feu kuntagala janya kan, min ye tile 30 bɔɲɔgɔnko ye. O la fɛn min ka dɔn k'a fɔ Segu marabolo kɔnɔna la, k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 mana se ka ban fo ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 6 la, maa si de kɔni man kan tɛ ka ye kɛnɛ ma. Ni laɲini kɛra marabolo ɲɛmaaw fɛ walasa ka se ka dugu kɔni basigi o sabati cogoya min na. Kununko juma juillet kalo tile 4, fɛn min ye fonction publique ale examen jaabi olu bɔra, min yɛrɛ la yirala k'a fɔ candidat kun bɛ taa i jɔ fɔ maa 58,000 ani maa 75 la, minnu yɛrɛ kɔni na maa 746 olu kɔni admira, ni a bɛ fɔ ko olu kɔni passera, min na mɔgɔ 27 olu yɛrɛ kɔni ta ma taa jate la. Wa a yirala k'a fɔ ko diplôme 11 o de kɔni sɔrɔla, minnu ye diplôme faux ye ni concours fana senfɛ. An bɛ to kalanko binna k'u ka DEF 2025, ni o ye ɲinan san 2025 DEF yɛrɛ kɔni ye. A jirala k'a fɔ kununko juma juillet kalo tile 4, an ka jamana brigade d'investigation judiciaire ni o ye BIJ ye, u ye tigɛ kɛ lakɔlimɛtiri 18 bɔɲɔgɔnko la, minnu yɛrɛ kɔni a jirala k'a fɔ ko u kɔni correction wagatiw la, min ye DEF yɛrɛ examen feuille corrigé tɔlaw ye, ko u kɔni tun bɛ ka note di lakɔliden dɔw ma u ni min man kan, min laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye walasa u ka se ka examen kɔni sɔrɔ, hali n'a sɔrɔ u ni a sɔrɔli man kan. O de kɔni na sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɔni kuntagala janyalen ka taga a fɛ. A yirala k'a fɔ ko a bɛ taa ɲinan san 2025 DEF kɛla maa 200 bɔɲɔgɔnko minnu ka nɔtiw de bayɛlɛmana walasa u bɛ se ka DEF yɛrɛ kɔni sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. A kɛra sababu ye ka tigɛ kɛ lakɔlimɛtiri 18 na. Nin ye lɔgɔli karamɔgɔ 18 ye, minnu caman ye lɔgɔliko ɲɛnabɔ cakɛda CAP ngulomaw ye Bamako ba numanyanfan akademi kɔnɔ. Tɛgɛ dara u kan walejugu min na, polisiw ka sɛgɛsɛgɛli bolofara BIJ ɲɛmaa b'o walawala. Fu tɛmɛnen in na, sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la, le 19 juin 2025, a yira k'a fɔ ko correction kɛyɔrɔ la, ko nɔti dɔw bɛ ka bayɛlɛma. Donc kibaruya sɔrɔla, service compétent dɔ bɛ yen, o ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ. Donc sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la, an sera ka mɔgɔ 18 minɛ. Bon, a fanba yɛrɛ ye les conseillers à l'orientation. Donc an ye baara daminɛ, mais sani baara ka daminɛ, an ka faamaw ka yamaruya kɔnɔ ani procureur sɔnni kɔfɛ, le procureur de la commune 3, puisque dossier bɛ taa yen. Donc an ye enquête dayɛlɛ. Donc enquête dayɛlɛlen kɔfɛ, a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, notiw bayɛlɛmana, notiw bayɛlɛmana ka se fo a bɛ candidat min bɔ, a bɛ mɔgɔ 200 bɔ, olu bɛɛ ka notiw bayɛlɛmana. Sinon a ka ca ni 200 yɛrɛ. Olu ka bayɛlɛma in kɔnɔ, o tun bɛ nɔti kɔrɔ, o man ɲi, o b'o bari ka na nɔti kura sɛbɛn min ka ɲi. Donc an ye baaraw boloda ten ka procédure labɛn. Maintenant, a kan ka yira fɛnɛ que nin kɛwale, an ka Mali sariya y'a bali, donc code pénal y'a bali. Donc examen la, k'a fɔ i bɛ taa faveur kɛ ekɔlidenw ye nɔti bayɛlɛma bolo ma, o bɛ se ka ɲangata ta ka s'i ma. Donc an tilala an ka baara la, an b'a u ci ka taa procureur ka niveau dɔ la. Ka kɛ ni wale in ye, contrôleur principal de police Mahamadu Solo Jakite ye weleda kɛ ka ɲɛsin denfaw, lɔgɔlidenw ani kalankaramɔgɔw ma. Olu ka kalan kɛ, u ka cɛsiri. Examen bɛ daminɛ depuis tile fɔlɔ, depuis tile fɔlɔ examen bɛ daminɛ. Donc i bɛ leçon ta, a bɛ exercice kɛ. A ka ca la, sujet mana bɔ cogo o cogo, parce que fɛn tɛna d'aw ma a ma min ye. Donc i bɛ ye paseli t'aw fɛ, parce que ni continue nin système fɛ, hali n'i nana baara sɔrɔ kuma dɔ la, est ce que i bɛna kɛ baarakɛla ɲuman ye? Donc ka se enseignants fɛnɛ ma, tiɲɛ don, denmisɛnnin dɛmɛ ka di, mais sariya ye minnu sɔsɔ, an kan ka yɔrɔ ma janya olu la. Donc denmisɛnnin dɛmɛni dɔ ye i k'a ci k'a bila sɛbɛ sira kan. Donc moi je pense que n'an tor'o kɔnɔ, o ka ɲi jamana yɛrɛ image ma, o ka ɲi enseignant image ma, bɛɛ ka bɔ nin kɔnɔ. Ni maa 18 minnu minɛlen filɛ, sɔmi kɛlen don u la k'a fɔ u ye lakɔliden maa 200 ani a kunkanfɛ ka nɔti sɔrɔlenw bayɛlɛma ni ka caaman fara u kun, walasa u tɛmɛni bɛ se ka teliya DEF kiimɛniw la cogo min na. U bɛɛ lajɛrɛlen bɛ baara kɛ Bamako ba numanbolo kalanko ɲɛnabɔ so akademi CAPw kɔnɔ. U ka kisaw tɔɔ bɛ latigɛ Bamako sigida sabanan tribunal la. Kunnafoniyaw kɔnɔna la, an bɛ taa Burkina Faso jamana o la. Fɛn min ye Burkina Faso jamana kɔni ye, fɛn min ye Fonds de soutien patriotique, u kɔni sera ka min fara ɲɔgɔn kan san 2025 kalo 6 fɔlɔ o kɔnɔna la, ko o wari kasabi bɛ taa i jɔ fɔ sɛfɛ wari miliyari 100 ani miliyari 1 ani a kunkanfɛn. O de kɔni na dɔnni b'a jɛ sɛfɛ wari miliyari 100 ani miliyari 2 de kɔni na. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ o wari kasabi de sera ka kɛ ɲɔgɔn kan ka sanga ni ka dɔn k'a fɔ san 2025 kalo 6 fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye, ka sanga ni jamana yɛrɛ kɔni dɛmɛ ni waleyaw ye, ni a bɛ fɔ o ma ko Fonds de soutien patriotique. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ kunnafoniya dila Burkina Faso jamana minisiri ɲɛma fɛ, ni o ye a premier ministre ye, ka sanga n'u ka session de conseil d'orientation yɛrɛ kɔni o kɛnɛ kɔnɔna ye. Minnu tun bɛ k'a lajɛ ni wagati in na Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ, ni kunnafoni adama de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la. An b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na. Aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ.